an bɛ taa cour suprême na taasibila waleɲuman dɔn bonyamasegi ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye cour suprême ale salle min ka ɲɔgɔnyeso min ka bon n'a so bɛɛ lajɛlen ye ni maa 1000 ɲɔgɔnna bɛ se ka don o kɔnɔ o tɔgɔ dara Fatɔgɔma Tirɛla ni magistrat ba ye min ye baara kɛ jamana kɔnɔ fala ye cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na yan'a ka se a tɛmɛyɔrɔw fana bɛ yen ni avril kalo tile 20 in taasibila kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'olu ye baara kɛ a yirala sa k'a fɔ ko maa minnu don sa a bɛ taa se maa 11 ma muso 2 o bɛ a la chauffeur 1 bɛ a la baarakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen ye cour suprême maaw ye fala ye min ye basigi ni lafiya ni bonya ni karama kɔnɔna na sa welewelemada nana kɛ sa ka ministre min ye Mamudu Kasoge wele ko wa anw cour suprême maaw an ka baarakɛlaw olu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u tɛ se ka taa ten n'a ma waleɲuman dɔw ye n'a ma kuma u fɛ o la sa dugu magistrat ba bɛ fala ye min ye kiiritigɛla ŋana bɛɛ lajɛlen min ye kiiri bolofara bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ duguma fɔ sanfɛ maa kofɔlen ninnu yɛrɛ n'u ka somaw bɛɛ lajɛlen nana an sigilen a yirala sa k'a fɔ ko min ye Fatɔgɔma Tera ye k'ale bɛ maa 11 in na taasibila ni miiri ka ɲɛsin docteur Fatɔgɔma Tera ma nin waati in na maa min ye kuma ta o ye Bamasa Sisogo ye min ye cour suprême ye Fatɔgɔma bɔlen ye ale de bilalen don ko kunna nin waati in na yanni ɲɛmaa ka sigi président par intérim do fala ye o la sa a ka kuma kɔnɔna na a ko maaninfin i ye min kɛ o de bɛ tu i kɔ maaninfin i bɛ min dɔn i bɛ minɛ n'o de ye o la ko bi kuma ka gɛlɛ a ma nka jagoyalen don ka kuma cɛ ni muso minnu sigilen filɛ nin n'u kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u n'olu de ye baara kɛ u ye mun yir'u la o ye tilennenya ni laadiriya ye o ye baara kɛcogo ɲuman ye min ye sariya ka sinsin sariya ka tigɛ jamanadenw ka se ka lafiya greffiers b'a la cogo min chauffeurs b'a la o cogoya la plantons b'a la fo ka taa se cour yɛrɛ ɲɛmaaba kɔrɔ ma n'o ye Fatɔgɔma Tera ye a y'a ka kumaw sɛnsɛn k'u bɛrɛbɛn kosɛbɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye kuma nin kɛnɛ in kan yan min ye Bamasa ye a ko a ma nɔgɔn ko nka k'an ka dalen dɔ ko bolo min b'a di ko bi sanfɛ ko nka ko min ye ka baara kɛ ka faso dɛmɛ k'a sɔrɔ i ma mankan kɛ i ma girinkajɔ kɛ i ma yɛrɛ yira kɛ ko Fatɔgɔma Tera y'o de yira olu la a ko a ka diɲɛnatigɛ a ka baara a bɛna mun d'olu ma tiɲɛ ye bi o ye k'a yira sa k'a fɔ maaninfin bɛ fɛn fɛn la ɲinɛ i yɛrɛ kɔ fasodenw ye danaya min da i kan min bɛ se k'a to don dɔ la a bɛ se ka yira k'a fɔ k'i sera ka faso baara min kɛ a ye Bamasa Sisogo ye nin fɔ a ko la sa min ye Fatɔgɔma kɔni ye a ye doni da olu kun dɛ doni min n'a ka girin kosɛbɛ nka u na doni minɛ u na wuli ka jɔ kɛ u bɛɛ jɛ so n'o ye cour suprême ye k'a sinsin k'a lajɛ baara min bɛ se ka k'a kɔnɔ danaya ni tilennenya ni laadiriya la wa waati bɛɛ u n'u hakili to Fatɔgɔma ka kumakanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min don a ma jiginnen a ba sigilen baara a y'o de yira u la cɛsiri ni timinandiya min bi bɛn min ti bɛn sariya ko min o ka sigi sen kelen kan o la sa min ye Bamasa Sisogo ye a ko yɔrɔ tɛ koyi ko kɛnɛ fana tɛ koyi so tɛ koyi tɔgɔ tɛ dɛ wale o de bɛ to maaninfin kɔ o la sa olu cour suprême baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye u ka kiiritigɛ so bɛɛ lajɛlen la belebele ni maa 1000 ni 30 bɛ don o kɔnɔ k'u ka se ka taa k'o tɔgɔ ta k'o da Fatɔgɔma la fala ye ko Fatɔgɔma tɛ ka taa ten dɛ a ye cour suprême bɔ baarakɛbaliya la k'a bila baara sira kan tilennenya ni laadiriya ni wulikajɔ ni cɛsiri ani ka maa minnu bɛ waleɲuman kɛ k'olu ladɔn olu ye k'a nalen nin waati laban in na fala ye min ye cour suprême kɔnɔna na sɛbɛn mun bɛ yen n'o nana d'u ma n'o ye dossier ye 1034 u sera ka o de sɛgɛsɛgɛ san 2024 kɔnɔna na san 2025 1056 u y'olu sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ san tɛmɛnenw na 300 400 u kun ti tɛmɛ o kan cour suprême kɛra sa n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ maaw tun b'a fɔ ko magistrat baw bɛ nana ka na u lafiya ye k'a kɛra baarakɛyɔrɔ ye a kɛra min ye kiiri tɔw olu nunanfan yɔrɔ ye maa mana sɛbɛn don sɔgɔma wula fɛ i ka jaabi bɛ bɔ ka d'i ma baara kan ka kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ i ye soli ka wuli timinandiya min ye Fatɔgɔma ye k'a y'o yira u la wa k'a tɔgɔ tɛ se ka b'olu ka baara la tugun han o de la bɛɛ lajɛlen ye nin taasibila in kɛ a ye maa kofɔlen fala ye a ko kuma t'ale da maa tanu kɛnɛ o t'i kuma kɛnɛ ye a bɛ min fɔ dɔrɔn Ala k'a to a kɔnɔ
cɛsiri ni timinanja ani jamana ɲɛmaaw ye danaya min da ale yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya général Asimi k'ale kɛ officier grand officier de l'ordre national ye fala ye k'a sɔrɔ bibi in na waleya in yɛrɛ kɛra kɛnɛ min kan o ye 22 septembre don ye k'o ti ko gansan ye o ma kɛ ale ye o kɛra maaw ye bi ale minnu bolo don baara in na n'olu bɛ ka baara in kɛ olu bɛ se ka jaabi minnu di k'ale ta k'a kɛ misali ye ka baara kɛ ka ɲɛ waleɲuman dɔn min ye Bamasa Sisoko ye a ko k'a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan koyi ko nka k'u bɛ dugawu de kɛ min ye Fatɔgɔma ye a k'a bila a kun na k'a kelen tɛ maa tɔ minnu bɛ yen u ma jɔ olu fana na fala ye k'a daminɛ u ka chauffeur la maa minnu bɛ yen n'olu ye plantoya kɛ greffier minnu ye baaraw kɛ bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ ni i ka se kama Bamasa a y'u fana fo k'u waleɲuman dɔn bilasiralikan min b'u bolo ladilikan min b'u bolo u bɛ se ka d'u ma cogo min na wa k'u k'a bila u kunna waati bɛɛ olu bɛ se ka u wele k'u ɲininka u n'u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na baara la k'o de tun ye nin kɛnɛ in sigikunba ye Mahamudu Kasoge ale fana ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye baarakɛlaw ye u yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko Cour suprême nin waati in na a kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ fala